Ai neme jira ai neme asi kungondande ai neme jira ai neme asi kungondande ai neme mali de unyo ai neme asi kungondande Alhamdulillah, ambe alafu ka tanubla ndaba mai amunu begana ga nga bololo siraw fe keren la fem metelike bayaw ke TV bololo siraw ye ambe bada fuli di aw ma wakati be khaira awla kafo ko folungoro ko to e dala magay aya yira awla kafo ni ala sunama sankura ngono amena fereke anga doni baga bamunum be anga karamogo munum be nube yilike latrula yiri ona nyona chama amana geraw la son ka jam kasi keren na lu tokola u ka se ka ambo fulila amunu be dikun kono bi ni ma chama be nu be ka anafili am se ka angere ka bo dikun kono chukumna o kama anga karamogo bami be sangani wati nalati mo dogoye dogolenye no e karamogo seku ketay latru mansa ni to bugo ko chômage an wula ka sama bitimuni amena baroke barisabu barobe bo kodouka nange nyininga o to soro fiu opma amunu be na ba kan sui anga bololo siraw fe aya ukulo nyegelenjo ni ala sunama amena doni baroke keren la latru amena o baroke ngaba manon goti ko jimbe bo manoda wodi sumulenu katime jibila jelenka barobe kadi ka doni baro we baro kangaranga kiye karamo assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayo Ikeita karamo an wula kasima bi ambe fe ka baro dama dama ki fe ka nyingalu galama chaman tenguila doni na nasiraw fe mbado ay baro chamange ngabi baro fene damfara boni tawche karamo yana ngata yoroja ambe fe ka fulidi am fleli baka bela jelema ani mamunu be ka name malikono ani malikoka bayo te bashi mbe foli la se erema baya OK TV abarakala bela jele nga foli ba bela jele selenge dugutigi na dugudew malikono malikoka farafina kono ne farajela kono mo munum be an lame kan laje nga foli be bela jele dante foli mina o diaranye kramo Seku Keita mbado alla melike joglu na fel baka bela jele klubenna ni watina o kama amena nga kramo amena yini gabi nunu ka unche ale no kosobe kuma munu erabe ni amunu te fendo amma nyefo isorama kramo ka me feki yini gabi latrukola anya me ko latru yeso tani woroy don baka uyofo folikala u chama nyafo nga kramo anya me fene ka fo ko latru bena yiridun ama fen fama hukuma ina de yaro latru bena yiridi dunwa latru bena nasidi dunwa ame feki dadu latru koina nasro yiridi be latru la walma nasro nasidi be latru la walma dongo de don ikanya foli kanye latru koina am sika min fam neni la melike jegulu bela jele boyo te bashi ye nyininga ni nyingala ni njaranye kosebe bo mena mami nke ka lame bo flila ani ankaramogo ku bela jele bo filla mo mun be turabu ko siraka bo chamanye itafo ala bo ne kon mina mami fo turabu kan bi o ye hakika di me mo mi nga fam ma se ayoroma o tese ka fam ya note ni chien fora chien tigi bebe chien de do bo ifla ka ngali min ke turabu yirikola ani asraga kola bo mbi fe ka yiri la dron ka fo turabu yirite turabu la yirite turabu la bi yirite turabu la shini turabu yiri o ba yere lay wa turabu saraga fene o ba yiri ayere lay shetola mishitola batola worotola takula tola nono tola olu be ya damana braji dodi
karamɔgɔ i ka nin baro in ka girin ne yɛrɛ ma kosɛbɛ bari an y'a ye k'a fɔ dɔnnibaga caman b'a fɔ ko taa nin yiri bɔ taa nin yiri bɔ taa nin saraka in bɔ taa nin saraka in bɔ bari nin laturuden in nana e dun ko saraka tɛ laturu la karamɔgɔ an bɛ fɛ i ka nin ko in walawala n ye dakuru ɲɛ kelen an bɛ fɛ i ka walawala ɲɛ an b'a faamuya cogo min na bon n'i y'a ye n ko saraka tɛ turabu la n'i ye turabu da a bɛ se ka kɛ i ye turabu da ko dɔ kama i bɛ fɛn dɔ y'a kɔnɔ tiɲɛden jugu dɔ bɛ se ka na min man di tiɲɛdala yɛrɛ ye ou bien dɔ bɛ se ka na min fɛnɛ ka di a ye min man d'a ye n'o nana o min nana n'o man d'a ye dɛ o de bɛ ta bon i ye turabu min da i b'o su de kɔndɛ bon turabu suko o fana y'a damana baraji dɔ de ye i bɛ turabudala sigi 100 sara la min b'o dɔn a ka dogo kabako n'i ye turabu da turabu so 16 kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a su kɔndɛ a bɛ bɛn hakɛ dɔ de ma donc n'i y'o su kɔndɛ sisan kelen-kelenni minnu b'a la dɛ olu ye su de ye n'i y'o kɔndɛ sisan tiɲɛden jugu min nana a nana ka n'i da so jumɛn de kɔnɔ i b'o so de jateminɛ kabako donc n'i y'o so jateminɛ i bɛna ka na su in de sɛbɛn ka bɛn o adadu ma donc n'i y'o sɛbɛn bon n'a ka kan ka jeni i b'a jeni n'a ka kan ka kɛ ka dingɛ se k'a k'a kɔnɔ i bɛ dingɛ se k'a k'a kɔnɔ bon n'a kan ka kɛ k'a sigi fɛn dɔ kɔnɔ k'a sigi tile la fiɲɛ k'a ja i b'a kɛ ten o y'a sarakale bon ou bien i bɛ bigi kɛ k'a effacer ou bien n'i bɛ k'a da bɔgɔ de la i b'a talo ka bɔ yen ala barika la o y'a sarakale sɛ t'o la woro t'o la misi t'o la donc a sɛko n'a misi yɔrɔ a misiko n'a bako o ye baraji wɛrɛ de ye mais o t'a dɔ ye quoi a bɛ n'a fɔ n'i ye seri tobi n'i ye sukaro kala ka nɔnɔ kala a bɛ se ka dɔ fara ja kan o ye yiriko ni i n'a fɔ saraka tɔ minnu bɛ ta kɛrɛfɛ i n'a fɔ baw ni sagaw ni sɛw k'olu fara kan o y'o ye n'o tɛ o t'a dɔ ye donc karamɔgɔ ni ne y'i ka kuma in faamu sisan y'a dɔn ni maa min wulila ka se dɔnnibaga ma a ka filɛli k'i ye a bɛ se k'i ka saraka bɔ saraka gɛlɛn tɛ a bɛ se ka a kɛ laturu yɛrɛ la ye k'a sɔrɔ a ma se misiko ma a ma se sɛko ma voilà o bɛ se ka kɛ turabu y'o de ye o i bɛ tiɲɛ da sisan tiɲɛden jugu dɔ bɛ se ka na a man di ye o tiɲɛden jugu min nana kana gosi tiɲɛden wɛrɛ la dɛ i b'o tiɲɛden jugu kelen de ta o de bɛ kɛ ka tɔɔrɔ in gɛn k'a bɔ yen ou bien i ye hɛrɛ dɔ natɔ ye tiɲɛden dɔ nana kuma i ka hɛrɛ dɔ kan i ka laɲini dɔ kan bon n'i ma saraka a tɛ se ka na ou bien a bɛ se ka mɛn i b'o tiɲɛden kelen de fana de ta n'a nasi kan ka bɔ i b'a bɔ ou bien n'a kan ka kɛ kɛcogoya wɛrɛ la i b'a kɛ ten turabu kelen in kɔnɔ yen bon n'a fɔra ko tiɲɛdala bɛ se ka mɔgɔ mago dilan a ye turabu dako fɔlɔ a y'a dako fɔlɔ min kɛ a bɛ se k'a tigi mago dilan a kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma wuli ka bɔ a nɔ na o ye nin n'a ɲɔgɔnna de ye karamɔgɔ an hakili la an ye faamuyaliba sɔrɔ nin na bari an y'a ye k'a fɔ i yɛrɛ fɛ yan a jama ka ca dɛ karamɔgɔ maaw tɛ kɔ tigɛ waati si wa telefɔni bɛ soni wagati bɛɛ y'a dɔn karamɔgɔ o tuma e bɛ o dɔnni min kɛ laturu la o de y'a to i bɛ se ka mɔgɔw mago ɲɛ k'u to kɔfɛ wa k'a sɔrɔ u ma déplacer yan voilà bon bawo n'i y'a mɛn turabu turabu ye fiɲɛ dɔnni de ye a tant que adamaden bɛ fiɲɛ minɛ k'a bila a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a ka tiɲɛ da turabuden min nana kuma a ka magoɲɛ kan ou bien i y'a da magosa dɔ de kama turabuden dɔ nana kuma a ka magosa kan o turabuden kelen de bɛ kɛ k'a mago dilan a mana kɛ diɲɛ fan o fan o de bɛ se k'a mago dilan ni tiɲɛ i y'a faamuya bon o ye turabu nasira ye bon n'a nana se yiriko ma k'a fɔ ko seju yiri ye nin ye adama yiri ye nin ye maliju yiri ye nin fo ka taa turabu yɛrɛ ban pewu bon olu ye kuma wɛrɛ de ye i n'a fɔ ala ye yiri minnu dan ka yiri minnu falen dugukolo la o yiri kelen tɛ yen ko min bɛ turabu la ayi o yiri kelen tɛ yen ne bɛna turabu so 16 n bɛna yiri kelen kelen bɛɛ fɔ k'a ban a kelen tɛ ala ka dugukolo sanfɛ i n'a fɔ ko yiri dɔ de falenlen don o tɛ yen parce que n'i ye kuma fɔ i bɛ a preuve d'a kan pour que mɔgɔw b'a faamuya. O ye tiɲɛ ye. Karamɔgɔ nin baro jati ban ko ye nka yani an ka se o ma ne hakili la bi sigikun wɛrɛ b'an na mun t'o ye parce que an y'o de fɔ an ka lamɛnnikɛjɛkuluw ye karamɔgɔ fɛ baro an bɛ bɔ ko caman kan koyi nin y'a ko daminɛlen de ye karamɔgɔ Seku ka dɔnni baro a ye wagati bɛɛ an bɛ danfara de créer ni ala sɔnna nka karamɔgɔ bi a ka d'an ye a fɔra ko laturu ye so 16 ye
i k'i da don laturu so fɔlɔ la laturu so fɔlɔ bɛ se ka mago jumɛn ɲa i ka mago ɲa 3 dɔrɔn fɔ an ye lamɛnnikɛ jɛkulu bɛ se ka min faamuya a so fɔlɔ o ye jumɛn ye karamɔgɔ bon turabu so fɔlɔ o ye isufu de ye isufu bon dɔw ko niso ale bɛ ci cogo di ale ye kelen fila kelen kelen fila kelen voilà o ye ni de ye bon misaliya sisan a ka sɔrɔ adamaden dɔ ni dɔ tɔɔrɔlen don an ka kɛ bana ye sisan bana dɔ bɛ mɔgɔ dɔ la a ni tɔɔrɔlen don bana in bolo ne bɛ se ka seju in kɛ ka tɔɔrɔ ta ka bɔ an ni la ni ala ka sebaya ye hali n'a tigi tɛ yen ni adamaden ni ye tasuma kami de ye bon seju ye tasuma ye mais seju ye tasuma kami de ye bon n'an doro domini kɔnɔ dɔnni kuma ka di n'an doro domini kɔnɔ o fana y'a damana ko wɛrɛ ye mais an bɛna tɛmɛ n'o kuma ye don nataw la don min bi tɛ kelen ye bon ni bana ye adamaden ni tɔɔrɔ n'a tigi bɛ ne kɛrɛfɛ ne bɛ seju in so 16 ne b'a gosi duguma n ka dɔnta ye min ye n b'o kala ka banabaatɔ da sanfɛ wallahi ala ta ko fɔ bana kelen t'a faga tiɲɛ yɛrɛ la don o don tulo bɛ taa kalanso n'i tɛ fɛn o fɛn dɔn gɛlɛya dɔnbagaw la n'o kɛra i ni fili aw tɛ ɲɔgɔn fiyewu n'a bɛ yɔrɔ wɛrɛ hali n'a sɔrɔ k'a bɛ jamana wɛrɛ ko tɔɔrɔ dɔ de b'a kan o bɛ se ka kɛ bana ye o bɛ se ka kɛ dusukasi ye ou bien dɔ de ye dimi dɔ don dɔ la dimi o dimi n'a donni nin na ala barika la ne bɛ tasuma kami kelen in ne bɛ tasuma kami den 5 k'a ta k'a da seju dolo 5 la i y'a faamuya k'a yira ala la ni dimi in bɔli tɔgɔ a mana kɛ diɲɛ fan o fan wallahi a bɛ ne wele ka jaabi di ko bi ni kunun tɛ kelen ye tabarikala o ye turabu ni so ye yarɔ karamɔgɔ an y'a ye k'a fɔ u b'a fɔ ko laturuden dɔw bɛ tiɲɛni kɛ dɔw bɛ mago ɲa yarɔ i bɛ ka niso min fɔ a bɛ tiɲɛni kɛ wa a bɛ se ka mago fana ɲa bon turabu so 16 kɔnɔ turabu bɛɛ bɛ ɲani kɛ i n'a fɔ a bɛɛ bɛ tiɲɛni kɛ cogo min mais i bɛ min dɔn a na i bɛ baara kɛ n'o de ye o ye tiɲɛ n'o tɛ seju yɛrɛ a tiɲɛnikɛ nɔ man ɲi a tiɲɛnikɛ nɔ man ɲi o seju kelen ka se ka adamadenw k'i kanu don adamadenw dusukun na ni o ni n'a bɛ nɔnɔ kɔni min ou bien a bɛ sogo dun o ka se k'i kanu seju bɛ se k'o kɛ ni ala ka dɛmɛ ye ka hadamaden kanu don a mɔgɔ ɲɔgɔn na seju bɛ se k'o kɛ seju bɛ se k'o kɛ ka kanu don a mɔgɔ ɲɔgɔn na a b'a kanu yɛrɛ fana k'a sɔrɔ a ma ye karamɔgɔ k'a sɔrɔ a ma y'a ɲɛ la a b'a kanu wallahi ala ayiwa aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ nin an ye latu soden fɔlɔ la seju karamɔgɔ bɛ ka dɔ fɔ an ye o kan an tɛ bɛrɛ fɔ bi fitinin dɔrɔn n'aw bɛ nin ko tɔ ɲɛɲini aw yɛrɛ b'a bɛɛ dɔn a ye jabarani dugumala lajɛ karamɔgɔ Segu Keyita le Jomacien ayi e ka wuli k'a ko ɲɛɲiniba ye karamɔgɔ baro in ja ti ban a ja ti ban fiyewu nka ni ala sɔnna ma waati o waati an bɛ dɔ fɔ laturuko la ka dɔ fɔ yiriko la ka dɔ fɔ a nasiw ka ko la walasa minnu bɛ ni degun b'u kan degun bɛ se ka ta ka bɔ cogo min na yarɔ karamɔgɔ an bɛ fɛ k'a dɔn ni maa min ko k'a mago bɛ e la k'e ka baara k'a ye a ɲɛ 40 yɛrɛ ma surtout k'a tigi mandiya mɔgɔw ye bɛɛ k'a tɔgɔ fɔ k'a sɔrɔ a ma ye yarɔ i b'o baara kɛ a karamɔgɔ bawo n b'o baara kɛ n b'o baara kɛ tabarikala ala barikala i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye parce que ala ye dali kɛ ala ma mɔgɔw kɛɲɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen hali u ka baarakɛyɔrɔw la hali biro kɔnɔnaw la baarakɛyɔrɔ bɛɛ la a bɛ yɔrɔ bɛɛ la wallahi i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen u ko man di hadamadenw yɛrɛ ye hali n'u ye ɲuman kɛ juguman de don a bɛ kɛ juguman ye bon o tigilamɔgɔ fan o fan n'o kɔni ne wele n ka nimero la n ka dɔnta ye min ye n b'o yira ala la a tɔgɔ la tabarikala fana b'o nafa sɔrɔ se bɛ ala de ye a tɛ tɛmɛ o kan ayiwa n'aw mago bɛ karamɔgɔ Segu la ale jabalaba bɛ an fɛ Selenge yan de dɛ Selenge ka don an ka Selenge sigida min bɛ n'an ko ma ko Dalabala a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Dalabala ma aw maa minnu bɛ yen n'aw bɛ Selenge dɔn a ye wuli aw ka n'a ka ko ɲɛɲini dɔnnibaga bɛ yen dɔnnibaga bɛ yen karamɔgɔ bɛ yen karamɔgɔ yɛrɛ fana bɛ yen wa laturudala bɛ yen a cɛman n'a musomanw laturudala yɛrɛ fana bɛ yen dɛ karamɔgɔ Segu a bɛ yeli kɛ laturu la karamɔgɔ wagati sera an bɛ fɛ i ka fayida dɔ da an ma ne ni mɔgɔ minnu bɛ an tɛ foyi dɔn an ka nisɔndiya n'o fayida in ye bisa karamɔgɔ o fayida d'an ma o tɛ baasi ye bagayogo o diyara n ye kosɛbɛ an bɛ adamadenw ka bila de la jɔn tɛ se foyi la ni ala tɛ n'i bɛ kuma
i bɛ ala bila ɲɛfɛ o ye tiɲɛ wa ka ca ala fɛ i ka ko caman na i bɛ kunna wolo sɔrɔ a la o ye tiɲɛ dɔnni minnu filɛ nin ye ni an b'a bɔ k'a di i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ o b'a ta a bɛ mago ɲɛ o ye o ye tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ o b'a ta bon ala t'o ka laminɛ don a la siga t'o la bon ala ye dali kɛ ala ma mɔgɔw kɛɲɛ ni ye tiɲɛ bon ne bɛna dakuruya laban min di fayida kan bon a ka di ye i ka n k'a di sira jumɛn kan turabu kan wa ubiyɛn yiri kan ubiyɛn dɔnni finman kan karamɔgɔ an ka di laturu ye komi an bɛ laturu kɔnɔ baro la fɔ baasi an ka bi ta kɛ laturu ye baasi foyi t'a la ne bɛ fayida di turabu yɛrɛ kan bon caman de bɛ yen bi i t'a sɔrɔ garijɛgɛ o bɛ garijɛgɛ ɲini de la o ye tiɲɛ bon i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye ne bɛ turabu garijɛgɛso de di n'o ye adama ye adama ye limɛri de ye adama ale bɛ ci cogo di adama ye kelen fila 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 kelen fila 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 k'o di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma a ye nin lamɛn dɛ bagayo wallahi ala n bɛ kuma ni ala cɛla de la n bɛ kuma ni ala cɛla de la n bɛ nin bɔ k'a di musalakata la ne bɛ min kɛ n b'o di mɔgɔ ɲɔgɔn de ma kabako yarɔ de b'an ɲɔgɔn sɔrɔ n ma fayida di fɔlɔ dɛ i ma fayida di fɔlɔ ne ma fɔ mɔgɔ ɲɛna k'a fɔ nin turabuden kelen n'i ye nin kɛ tan a bɛ kɛ tan tiɲɛ ma deli k'o kɛ i m'o kɛ fɔlɔ bon a ma nɔgɔn n bolo ka da mun kan dɔnni sɔrɔ cogo nin ye tiɲɛ n'i ye i ka dɔnni sɔrɔ cogo dɔ la k'a fili a ma nɔgɔn dɔɔni a ma nɔgɔn a nafa ka bon o ma o ye tiɲɛ mais ne fana bɛ nin di juguman tɛ ɲuman de don ni min y'a kɛ n'a y'i nafa n'i y'a dɔn ye o don n'i m'a dɔn ye ma juguman kɛ dɛ n ye ɲuman de kɛ wa ala b'a baraji fana sɛbɛn n ye banna n b'a di nabila musa de kɔnɔ garijɛgɛso den ani kolaban den ani jigi den o ye den 3 de ye o 2 sɔrɔla ka fara adama kan i bɛ nabila musa den kelen pe i b'o bila i sen kɔnɔ i kini se o ye 2 2 2 2 wala i y'a faamuya 2 2 2 2 a bɛɛ ye 2 2 de ye o ye musa ye i b'o bila i kini se kɔnɔ ni bigi ye i bɛ adama bila a kɔnɔ garijɛgɛso i b'o bila a kɔnɔ n'i y'o bila kini se kɔnɔ numanse i bɛna ka na badarali den kelen pe bila i numanse kɔnɔ badarali ye 2 1 1 2 o ye jigi de ye o ye garijɛgɛ ni jigi ani kolaban ye kabako n'i y'o bila i sen kɔnɔ wallahi ala o tɛ nɔ k'a ba i sen kɔnɔ fiyewu n'ala ma bɔda dɔ d'i ma garijɛgɛ ko la o caya fara o dɔgɔya kan wallahi ala b'o d'i ma Keita wa cɛ o cɛ y'a kɛ muso y'a kɛ hali n'a y'a sɔrɔ la k'i jigi tɛ foyi kan i yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ i jigi tigɛlen don i tɛna kɛ fɛn fiyewu wallahi a kɛ ko kelen pe i t'i sa fiyewu fɔ ala k'i tɔgɔ sɛbɛn nafolotigiw fɛ n b'o di lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ni min y'a ta ala ka barika don a la amina yarabi ni min y'a kɛ ala ka barika don a la o fana ka dugawu kɛ n ye tabarikala ayiwa lamɛnnikɛ jɛkulu an yɛrɛ bɔra ka namɛ dɛ a tiɲɛ n'a galo a y'an to fɔ e ye tuguni e ka taa nin lagɛba in n'i ye nin lagɛ ayi n'i e bɛ wulili kɛ n'e tɛ wulili kɛ e n'o dɔn i yɛrɛ i kana fɔ k'i ma da ko bɛɛ la a ye wuli ka ko dɔw ɲɛɲini bari maa min ma da ko la ayi ko bɛ sɔrɔ o tigi ma maaw tɛ bɔ a kalama yɛrɛ nin ye karamɔgɔ Segu ka baro ye dɔɔni baro don an tɛna da nin dɔrɔn ma ni ala sɔnna ma waati bɛɛ aw bɛna nin jamukan in sɔrɔ an ka dɔɔni baro kan walasa an minnu tɛ fɛn dɔn an bɛ se ka bɔ ko caman kalama cogo min na karamɔgɔ nin diyara n ye an bɛ fɛ i ka dakuruɲɛ laban foli di an kanubaw ma karamɔgɔ Segu n ka foli bɛ an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen Selenge kɔnɔ ani Selenge kɔ kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ n ka client bɛɛ lajɛlen n ka client ye min ye o n ka client tɛ min ye o n bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma hali bi bɛɛ lajɛlen k'i hakilila kɛ kelen ye Bayawoke TV a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo Selenge dugutigi n'a dugudenw ka foli b'u bɛɛ lajɛlen dan tɛ foli min na Bagayogo nin diyara n ye an kun nana an ka karamɔgɔ Segu laturu masa don a bɛ yiri dɔn a bɛ nasi dɔn a bɛ kɔlɔsi dɔn a bɛ yeli kɛ nin bɛɛ la karamɔgɔ don
a b'a bolo da yɔrɔ dɔn an tun nana ale baro bi Bayoke TV maaw dun walasa ka se ka dɔnni yari maaw mako bɛ se ka ɲa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni aw mago bɛ karamɔgɔ Seku la waati bɛɛ a ka téléphone dayɛlɛlen don kuma bɛɛ a b'an ka bɔlɔlɔ sira lagɛ a b'a ka numéro sɔrɔ yen an b'a fɔ aw ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Asi kungondande